Jɔn fana ye ɲama bɔ sira la mɔgɔ ɲɛ ta sa. Jɔn ka ni arrange a sini. Wa kelen bɛ yen. Ah banna. Ale ɲama cɛ wa kɛ sa. Ah ndaga wuli. Imaro kun ye soirée jala oui. Ndaga wuli. Na ɲama fɛn ne se ɲama la. Tawali. Ita karamɔgɔ le. Ya bana. Karamɔgɔ. Ni bɛ retard la koyi. Ni bɛna nin ko in kɛ cogo di? Voilà, tellement tigi jɔ. I jɔ. Ɲama dɛ. N bila bureau la dɛ. Banagabugu la. Banagabugu la. Awɔ. O ye 600 ye. 600. OK. Yala an ka taa ne ba su kolon. A kɛra baara yɛrɛ ne fa. On dirait ne ka wari binna de koyi. Ne ba ese pɛrɛnnen don la. Ne fa I tɛ ɲama I ka bilen nɔ n bɛ tila k'i ka wari d'i ma. Bon ma ɲama I ma nɔgɔ duguba de don e yɛrɛ b'a dɔn. Foyi t'a to ne bɛ taa fɔ n ka patron ye ko ne ɲana dɔ ma bi k'a ka billet receipt to ye k'a bɛ da o la o kɛcogo foyi t'o la. Ala ka masa ne fa. Kana ni Ala bila ɲɔgɔn na. Na ne ka boli joona ka taa ɲini. Kara. Million tigi kara. E le ko ne ma ko ni e ne bila. K'e bɛ million caman sɔrɔ. I ka million sɔrɔ kɔni o nana laban ɲamacɛ ma. Yɔrɔ. Effectivement ne m'i bila nka e de ye ne bila. N y'a f'i ɲɛna cogoya min na a bɛ ten nka ɲamacɛ fana o ka wusa ni sonyɛni ye ne bolo. O ye tiɲɛ ye parce que baara bɛɛ bɛnnen don fantan ma. E k'i lajɛ. Million tigi. N'est-ce pas i ye million caman kɔni sɔrɔ. Non n b'a ko ka halisa. I ban b'a halisa. I yɛrɛ dun j'espère que i ye cɛ sɔrɔ million caman min b'i bolo min bɛ se k'i sago bɛɛ k'i ye ne tun tɛ se ka fɛn fɛn k'i ye kɔni. O juste n'o sɔrɔ dɛ. Wa I tɛ min kalama yɛrɛ bi la y'an ka fiançailles. I bɛ se ka taa i invité len de don. Wa ne ni e tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wagati min na an teri kɔrɔma caman olu baden de bɛ ka taa. N y'a faamu a diyara n ye kojugu nka bi tiɲɛ la temps tɛ ne bolo je suis invité autre part quoi. I y'a faamu. O tɛ problème don. Million tigi. Ma chérie. A bɛ cogo di? A cogo la. Ça va? Ça va. Ko ka yan? Dɔɔni. Kɔri baasi la? Baasi. I tun bɛ fɛ ka mɛn dɛ. Ko ma chérie wa? N bɛ fɛ ka mɛn. Awɔ ma chérie nin ye ne yɛrɛ ka muso ye. E ma ye ya fantanw dama bɛ ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ dɔn. Aw bɛnnibalen don ɲɔgɔn kan. Ne ba ne ɲɛ b'a la a mɛnna a bɛ k'a lagosi. Baara kolon tɛ yen koyi mɔgɔ kolon de bɛ yen nɔ. A bɛ ka ɲamaw cɛ. O tɛ fosi ye o. I b'a dɔn n'i tɛ cɛ fɛ dɔrɔn a to yen nɔ a sera nin bɛɛ la. A bɛ ne bolo wa? Mais si ka nin fɔ. Walayi fantanw dama bɛ ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ dɔn koyi daga wuli. An ka taa Ala ye e da ɲamacɛ la sigi ka bɔ. Ɲamacɛ la o ye baara de ye. Ne ba i ni ce ni baraji nin diyara ne ye kojugu. O tɛ foyi ye koyi ne kɔni kun tɛna na nin to yen nɔ ninnu ye lamaloya tantɔ an bɛɛ ye muso de ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Yɔrɔ i b'a dɔn ne yɛrɛ ɲɛ b'i la cogoya min na a bɛ n'a fɔ ninnu ka ko in digira e yɛrɛ la ka tɛmɛ ne kan yɛrɛ. Ko in ma bɛn ne ma hali dɔɔni. O diyara n ye kojugu i b'a dɔn muso caman ma ne faamuya a bɛ musow kɔnɔ ko n'i furula cɛ waritigi ma dɔrɔn k'o y'i lafiyalen de Ala dɔrɔn de bɛ mɔgɔ lafiya jɔnni tɛ sini dɔn bi waritigi o bɛ se ka kɛ sini fantan ye bi fantan o bɛ se ka kɛ sini waritigi ye bon fo adamadenw k'o de faamuya sisan donc an kana ban ɲɔgɔn la ko parce que ko fɛn tɛ an kunna quoi. Ne ko e yɛrɛ tun bɛ ka taa min de tantɔ nin kɛra coïncidence ye dɛ. Bon ne seginna n kɔ de ka na n ka wari ɲini o. E ka wari de binna. Awɔ. Joli ɲɔgɔn na? 5000. 1000. Tu vois ni Ala bɛ ko la o tɛ tiɲɛ ne yɛrɛ bɔra ka 1000 tɔmɔ yan yɔrɔ in na sisan. A bɛ n'a fɔ diyara ne ye koyi. Wale tellement tigi dɔ y'a ban ka ne ta sisan 1000 nɔfɛ. I yɛrɛ bɛ a bɛ n'a fɔ i pressé len don dɛ. Wale n pressé len don o kan bɛ quoi. Ayiwa sisan a kun ka di ne ye si n'a tigi ma baasi ye n bɛ fɛ au moins an ka se ka a ɲini ka ɲɔgɔn dɔn dɔɔni quoi. O ka di n ye nka bi kɔni pressé len don an ma kɛ siɲɛ wɛrɛ ye. Ok n y'a mɛn. E ma numéro di ne ma foyi an ma kɛ siɲɛ wɛrɛ cogo di? Ne yɛrɛ ka continuer ka sport. Non c'est bon n yɛrɛ bɛ taa n change ka taa baarayɔrɔ la. N daga wuli. Mais mun de la e nin kɛ tantɔ? E bɔra ka cɛ lamɔ la tantɔ? Min kun bɛ n kɔnɔ dɛ n y'o de fɔ. Hali n'a sɔrɔ mun bɛ e kɔnɔ y'o fɔ
mais e kuma k'a kɛ tan cogoya na ni min fɔ ne ma se b'a dɔn Allah ko ni ko ne ma le ko ni ne y'ale bila ko ne tɛ kɛ fɛn diɲɛ kɔnɔ wa ko ne b'a ye k'ale bɛ kɛ millionnaire ne ɲɛ ye wagalen ɲɛnɛ n'a fɔla ko laban na kɛ ɲamajɛla ye an daga wuli n daga wuli tiɲɛ na ko in kɔni ma diya ne ye kosɛbɛ i kuma k'a kɛ nin cogoya na fo ka ne m'o la donc n'i y'a faamu e bɛ fɛ ne ka kɛ ɲamacɛla muso de ya ne m'o f'i ɲɛna dɛ mɔgɔ si de ka ala de tɛ ka ko ye a ka di bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ fɛntigi dɔ muso ye mais ala de b'a bɛɛ latigɛ mais e kuma k'a kɛ nin cogoya na ne mun kɛ ayi a ye min fɔ ne ye n'o le fɔ ka don a kulo la ok n daga wuli denni lakasa min yɛrɛ b'a nɔfɛ e ɲɛ t'o la de n daga wuli o fana ye mun k'i la dun i sera sabali ten dɛ ne ɲɛ b'e la cogo min na kɛ wa nin ko in ka to an fila cɛ Moribo kana bɔ a kalama dɛ parce que e bɛ sɔn k'a fɔ Moribo ye n'i ko ten ne kɔni tɛna fɔ ma chérie cogo di joli ça va ça va ko ka ɲi aw yɛrɛ na cogo ɲɛna an ka teliya mobili ye carré kɔnɔ n ka taa bila n ka taa baarayɔrɔ la n bɛ retard la dɔɔni ok an ka taa Abdul e tɛ ɲamacɛla in ya non ne tɛ ɲamacɛla ye ne bɛ baara kɛ yan nɔ yɛrɛ de ko min sɔgɔmada in na action in passera ne yɛrɛ ka fanfɛla de la n tɛmɛtɔ kun ye ɲaman dɔ de n kun bɛ k'o de fara ɲɔgɔn kan donc a kɛra n ka ex kɔnɔ ko ne ye ɲamacɛla ye e yɛrɛ de e nana mun ya bon ne nana baara de la yan nɔ ne nana entretien de la Mariam Diallo oui Mariam Diallo e de kan ka na entretien ya oui ne yɛrɛ de kan k'i ka entretien kɛ ko mun n'an ka taa ayi bon ni ne kun y'a dɔn k'e de kun bɛna na ne ka entretien kɛ ne kun ti défense ta muso in ɲɛna yen nɔ sabali sa ko in ne b'a dɔn e y'a kɛ parce que i ye mɔgɔ ɲuman de o de la i y'a kɛ i yɛrɛ ma n b'a dɔn hali ni ko wɛrɛ kun don e tun bɛ nin kɛ nin cogo kelen na donc an ka taa an ka ɲuman i sigi hakɛ to koyi ne kun bɛ kɛ ɲamacɛla de ye koyi i bɛ yafa n ma non t'inquiète a tɛ hakɛ to ko bɔ i ye min kɛ ka ban i y'a bɛɛ kɛ ka ban i ye maa ɲɛnɛmaya sin dɔ yira ok mais kɔni e tɛna ne ta ko parce que ne ye e dɛmɛ nin na non c'est pas ça ça c'est me connaître mal i b'a dɔn moi je suis quelqu'un ne tɛ ko wɛrɛ ni baara ɲagami parce que baara kanali kɔnɔ o ko wɛrɛ de est ce que i bɛ k'a ye donc ni nana olu ɲagami ka mɔgɔw ta kun wɛrɛw kama ka sɔrɔ expérience t'a tigi la a bɛ tila ka jouer i yɛrɛ de kan c'est pourquoi ne filɛ nin ne bɛ n ka baara la dɔrɔn moi je suis strict i y'a faamu c'est pas un souci an bɛ se k'a daminɛ mais i yɛrɛ bɛ retard la dɛ jusqu'à 15 minutes de retard oui ne kun ka wari binna ne kɔ donc ne ko telimannitigi ka essayer ka na ni ye o bɛɛ la a ma sɔn donc ne tilala ka obligé ka segin ka tugu wari ta ne ye wari min d'i ma oui donc o de tun bɛ ka ça. passer ok n y'a faamu c'est bien wow donc n y'a faamu e ni entreprise dɔ ye san 3 de kɛ en tant que chef de projet oui ne ni entreprise dɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ après tout ça aussi ne kun bɛ baara wɛrɛw la communauté manager ani gestion de stock non c'est intéressant mais e ni san 3 bɛɛ kɛ avec n ɲɛ b'a la foyi sɛbɛnnen tɛ yan nɔ mais pourquoi e ye yɔrɔ bila bon personnel dɔrɔn de don juste pour des raisons personnelles pour des raisons personnelles oui il y a pas de souci problème t'a la bon i ka CV ka ɲi nka comme i b'a dɔn depuis kunun an bɛ entretien na an bɛ ka mɔgɔw ta est-ce que bon j'en ai rencontré des gens minnu ka CV ka girin ni e yɛrɛ fana ta ye minnu ka excellence bɛ taa ɲɛ quoi mais j'aimerais savoir e yɛrɛ bolo ne bɛ se k'i ta mun na kun jumɛn na sisan bon an bɛ bɛn a kan question fɛn fɛn ja i bɛ se k'a bɛɛ poser mun na n'i sera k'u répond y a pas de problème i bɛ n ta écoutez o fana ye tiɲɛ parce que CV filɛ nin bi bi in na n'i y'a ye an bɛ testiw kɛ c'est pour que ka ko dɔ éviter barisa dɔw b'u ka CV gonfler quoi il y a pas de souci problème t'a la sisan
Ok. Ningali fɔlɔ ye min ye. Ni minɛn bɛ ka feere nka ni wari tɛ ka ladon e b'o ɲɛnabɔ cogo di? Ni minɛn tata cayara ka tɛmɛ wari don ta kan entreprise bɛ jɔ donc o la ma essayer ka minɛn tali jɔ. Ok. Bon komi i yɛrɛ b'a dɔn an ka station fɛn ninnu filɛ nin ye an yɛrɛ de b'a bɛɛ produit ni minɛnw nana an yɛrɛ de b'a bɛɛ produit k'a d'u ma. Bon ni e y'o jɔ sisan bon an ka kɛ sisan an ka client principal yɛrɛ n'a sɔrɔ o de ka juru tata ka ca ni a bɛɛ ye o ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di sisan? Bon ni entreprise ka client principal nana m'a kɛ cogo bɛɛ la walasa n'a kana se ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye mais n b'a ka minɛn tata dɔgɔya. Ok. Bon. N'i y'a ka minɛn tata dɔgɔya o bɛɛ la ni wari ma na. Bon m'a essayer ka date dɔ fixer pour que a ka se k'a ka wariw sara cogoya min na o date la. Ok. Problème t'a la. N y'a faamu. I ye jaabi minnu di c'est des bonnes réponses. A bɛ se ka kɛ ten tɔ. Non nin ye tali. C'est ce que je t'ai dit. I b'a dɔn dɔw bɛ yen nɔ u bɛ CV gonfler quoi. O de la hier j'en ai pas mal de personnes. U ka ca kojugu. Nka i mana n ye question pièce dama damani poser j'ai pas eu de réponse convaincante i n'a fɔ e ta in ɲɔgɔn na quoi. I y'a faamu. Donc bi ma daminɛ. Non sini demain 8h. Ni Ala sɔnna. A ye 8h ka jan 7h yɛrɛ de min na. Baasi t'a la. O diyara n ye. Ok merci. Merci là j'ai na n yɛrɛ accompagne. Ah non, ni kɔni nin kɛra coïncidence yɛrɛ yɛrɛ de. Non mais c'est bien. C'est dit ça demain? Eh Moro, c'est comment? Pardon, n bɛ retard la dɔɔni. Cɛ ne b'a faamuya nin wagati la koyi e ka retard t'i yɛrɛ seko ye yɛrɛ. Ko min b'e kun kan sisan a ka girin kojugu. Ça tombe bien. Voici Mariam Diallo. Mariam Diallo, voici Moribo Cissé. Bon ni n'an ka chef de projet kura ye. Voilà, i y'a faamu. Enchanté. Bon ni ale de y'an ka chef d'opération ye. Fɛn fɛn bɛ kɛ an ka service kɔnɔ yan ale de occupé don a bɛɛ lajɛlen na. I y'a faamuya. Donc sini an n'a kan ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Ça va? Ça va. Bienvenue dans notre coin. Merci. I komi bɔsi a f'i ye cogoya min na i bɛ jija sini ka se ka na heure la n ka baaraw kɛcogoya yir'i la min kan ka kɛ n b'o bɛɛ ɲɛ yir'i la quoi. Il y a pas de problème. N bɛna joona sini. Ok. Voilà. Bɔsi au fait o tɛmɛnen kɔfɛ n ko ye n ka invitation fiançaise min f'i ye ko ne ma ɲinɛ a kɔ dɛ. Hakili b'a la ne bɛ se ka ɲinɛ o kɔ cogo di? Ça c'est une des belles journées pour toi. Pour nous an bɛ se ka ɲinɛ o kɔ cogo di? Non t'inquiète ni Ala sɔnna ma i b'a ye i y'a faamu. Mais n kun bɛ fɛ ka kɛ très simplement jamako kun tɛ quoi n bɛ fɛ ka mɔgɔ dama dama dɔrɔn de inviter. Baasi foyi t'a la a b'i kɔni ko ne ɲinɛna o wa? Parce que e de ne ka ɲɛnamaya fali ne mana ko o ko kɛ a tɛ taa k'e to quoi. Tiɲɛ don a diyara n ye kojugu. N ma ɲinɛ i ma bi 17h de fois n yɛrɛ kun labɛnnen ba de don a kama pour que ka taa yen nɔ. Bon n'an taara yen nɔ n tɛ i ka patron dɛ n'i terikɛ de ye c'est tout. I y'a faamu? Ok. Même ale yɛrɛ n'a bɛ se ka taa invité len don fɛn dɔ. Ah ça c'est une bonne nouvelle. Ah Mariam i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ k'i invité len don. Il y a pas de problème. Problème t'a la mais tu n'es pas obligé ni k'a fɔ ko i ka tali ni fɛn na n'olu si tɛ ɲɔgɔn ye sira la tu es déjà prise. I y'a faamuya? Mais moi je crois que n'an taara fana sɔn wɛrɛ na min y'an sɔrɔ an hakili bɛ b'o kɔ quoi. Est-ce que ka cɛ Moribo i bɛ sigi b'a dɔn ko bi ko ne ni n ka ex de bɛnna. Oui ne n'a kun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin y'a san kelen ne kun kan k'ale yɛrɛ de furu nka la fille a ye n sɛgɛn kojugu. Tu sais que a jamanen don matérialiste don et tout quoi. Est-ce que i y'an faamuya? N ko wagati min na ne mago kun b'a la yɛrɛ o y'a sɔrɔ yan entreprise ma jɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ sɛgɛn yɛrɛ de la. Non est-ce que i b'a dɔn k'a taara ka ne fililen to kɔjala ma? I b'a dɔn moi je me demande cɛ nasugu min bɛna se ka nin furu yɛrɛ de kɔ o de bɛ ka ne dabali ban jɔn bɛna tigɛ ka wari tiɲɛ nin na walayi. Ni mɔgɔ nasugu mana bɔ i ka vie la kɔni i bɛ Ala fo k'a barikada. I b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni ta kɛra o de ye bi bi in na n bɛ n ka hɛrɛ kɔnɔna la n lafiyalen don n kunkolo sofelen tɛ quoi. Y a pas de souci. Ok. Vas-y problème foyi t'a la problème t'a la. Bon. Moi je te laisse. Je vais aller a bɛ yɔrɔ localisation ci ne ma. N'Ala sɔnna ma baasi foyi t'a la an bɛ localisation ci ma. Ok prends soin de toi. Je crois que bi journée kun ma daminɛ ka ɲɛ nka a bɛ ka laban ɲuman na dɛ. Ok au revoir. Au revoir.
Nia. Oh, Mouna. Ou ma manière. Non, est-ce qu'il y a qui parle de Kojugu? Faut qu'on filme. Est-ce que son ami m'a mis un bureau là? Mais bien sûr, mais Non, il parle de Kojugu. Merci. Donc c'est là qu'il est retrouvé. Oui. Avec la localisation qu'on y est, tout nous. Au fond, il est. Non, tu n'es pas un là, ça avec nous, le dame, c'est ça. Donc allons-y. Ok. Oh, yeah. Ah, on en a mon On a fiancé là, on est invité ici. fiançage wa. Ah. Bon, akati na ko taka boyano parce que ni ka fiançage le ka kiano. Ah, fiançage là. Ah, mais ça tombe à pic. Nous boloko sont dans la invité ka fiançage là. Eh. Aba kulongale la koyi. Ibarwa akati ne rele ka taka boyano parce que nte fait nche ka boa kala maka foko ne ni nyama chira le ko nyongo fe folo la. Ne famia nga tienre là en tatote. Ni fiançage kele e amana e ga canal yene là. Nous on est venu pour mon ami aussi. Ya famia. Voilà. Et je anga don folo. Eh. Ko ka dun wa? Wallahi na maboya me polisu wula kama. Eta mko so ko dun wa? Me polisu wula. Yo, Abdou, Ça tombe ça bien. va? Bébé, il y a un chef de ne pas aller en entreprise là. Ouais. Bon, il y a un chef de projet pour eux. Ça. Allez, regarde un paradam de Chine. Donc, nous les fiancés. Ah, bala. On se doit dans la place. Bachita là. Ah, allons-y. Chef. Ah. Au fait, bébé, mon aimé là. Ai fashtina. Et donc, tu vas te gagner déjà. E joale ne dodoro. Ok. C'est obligatoire parce que la biga doit gagner joie fin bé quoi. Oui, tiens. Pourquoi vous en connaissez les gars là quoi? Ah ouais. Eh! Mais ça la bigoui. Alors, madame, essayez. Anche, ça va? Pour Basti. Alhamdulillah. Ah, monsieur Traoré. Oui, Ça va? ça va, alhamdulillah. Abchouri. Ça va, Dieu merci. Ah, je sais pas que Mini Soroya. Exactement. Ah, ravi. Comme il y a un tchèque, Ah, Biga la fiancée, non, c'est ça. Basti, mon. alhamdulillah. Ok, allez. Ah, ok, ravi. Merci. Merci. Ah, je crois que. Oh, bonsoir. Ah, Bonsoir. voilà, continue, Ramena. Ça va? Alhamdulillah. Ça va bien. Koga. Koga. Son Bien. grand madame de ça. Il n'y a pas de souci. Ouais. Ok. Bonsoir, ça va. Oui. Mais c'est pas le moment. On a tenu présentation pour la voiture avec moi. Bon, tant faut être tout. Voilà, ma chérie, viens ici. Ok, mes amis, Ah. s'il vous plaît, vous dites au job. Merci pour votre déplacement. Mon père fou. Enfin, faire aussi mon qu'on a regardé à nous. On tient au rêve. Oh, tenter notre. Il y a un fiancé. Ouais, Il fait galer le fourreau avec un fourreau, monsieur quoi. Jaray. Autrement, un coffre. C'est comme une baguette revient. Félicitations. Autrement, un coffre. N'a maintenant né. Monsieur Traoré. Avant, monsieur Traoré fou. Parce que l'année de l'année, quand tu as rempli l'entreprise là, quand tu es fait, il faut qu'on enseigne au Roma. Il faut lui aller faire. Ah non, il était pour le Jaray, bien. Ah, on peut manger maintenant. Mais, boss, Ah, ne t'y fait non femme, on va y avoir censé tout $. Avec yon doit. bon, tiens, la mignon donc. Académie, on a un kuma que c'est ça moi. Nam se gagne tout quoi faire là, pour académie. Boss, n'a t'y dérange, ne vais faire un coup avec elle. Chérie, amanga ni kuma ingana kiano. Le passé c'est du passé, c'est le présent qui compte. Boss, n'a t'y qui m'a bâchi. Fin fait que la passé la ne vais faire pour faire donc. Moribo, son madame na bureau là, ni nga ex mi nga kuma fi, ale de do. Ne ki mango mi banane na nga gela kono, ale de do. Awa. Boss, vous avez mis pour tienne doigt. Awa, comment que? Awa chene do. Moribo, tiens la ne be yafa deli fait.
ne kun tɛ fɛ a ko ka kɛ tan tɔ o de la n kun k'i ma n ka kuma dabila quoi. Awa ne bɛ fɛ k'i ɲininka ni ne bolo banna ka ne kɛ fantan ye est-ce que e bɛ se ka to ne kun furu la. Chérie wa mun kuma lasugu ye tuguni mun b'o yira e la fɛn min tɛna kɛ yɛrɛ o kuma kɛ kun. Ne ye ta in faamu e ka nin yɛrɛ réponse dɔ ye. Moro aw bɛ hakɛ to ne de kun ka wele n ka fiançailles la mais a ma bɔ tugun a bɛ se ka taa ka ci la. Moro oh là là. Ah. Mais Moro Tu te tais. I kun bɛ ka min laɲini i y'a sɔrɔ yɔrɔ ni le f'i ka laɲini ye. Ne bɛna min f'i ɲɛna Awa e de ye min laɲini i y'o sɔrɔ don min na e bɛ bɔ ne nɔfɛ don min na i ye kumakan minnu fɔ ne ma kumakan ninnu tora ne kɔnɔ n'o tɛ bi kun tɛ se Moribo ye ne ka baarakɛla ye wa ne dalen don Moribo la n t'a to janfa kɔnɔna la i tɛ Moribo ka muso furu tɛ nka kana k'i kɔnɔ ko ne nɔ don dɛ i yɛrɛ jogo de don Ala de bɛ bɛɛ dakan dɔn Ala de bɛ bɛɛ kɛ i kan ka kɛ min ye Ala y'o décider ka ban i yɛrɛ b'i jija k'i cɛsiri nka ni e ko e tɛ maa fɛ ni wari tɛ ni nafolo tɛ e ko e tɛ maa fɛ k'e tɛ fɛ ka sɛgɛn o ma nɔgɔn dɛ Moribo ne bɛ yafa deli fɛ tuguni ne m'a dabɔ nin kama an bɛ sira ɲini. Chérie a faamuya sa kana ko kɛ tan tɔ chérie. Mais Mariam Oui. I b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko min bɔra ka kɛ sisan I b'a dɔn ko ne bɛ kɛ cogo dɔ la. Non, ne te culpabilise pas pour ça. Est-ce qu'il va donc hein? I ye mɔgɔ ɲɛnamaya de yira tantɔ. Moribo yɛrɛ ni mun man kan quoi. Nka i ye min kɛ o de ka ɲi nɔ sinon n'i ko ko cɛ yɛrɛ I ko muso de. Awa I bɛ se ka n to yen nɔ n ka lafiya. Ne ka patron min fɔ ne e ka ko kan k'a sɔrɔ a t'a dɔn k'a fɔ ne ye furumuso ye ne b'o dɔn e tɛ nin fɔ o b'a yira k'a fɔ e jogo ye nin de ni ne nana e ta k'e kɛ n furumuso ye e bɛna min kɛ n na o bɛ juguya ka tɛmɛ ne ka patron ta kan ne se k'i ta k'i kɛ n furumuso ye. Ayi chérie a faamuya sa kunun ni bi tɛ kelen ye ne kɛli fɛ ni na kam ne la ne ma k'i fɛ fɛn ko la. Ne t'a fɔ ne bɛ ba e ta ma nka ne bɛ réfléchir fɔlɔ. Ayi chérie kana ko kɛ tan chérie. I bolo. I ko cɛ yɛrɛ I ko muso de a filɛ nin e Moribo bɔ dingɛ dɔ de kɔnɔna na jɔn ka taa muso in furu tantɔ a ka tila k'a coron kɔfɛ I yɛrɛ ɲɛ b'a la n'i ye min kɛ o ɲɛna trop. A diyara n ye kojugu I ka nin kuma ninnu filɛ nin ye nin de filɛ ka ne rassurer sinon n yɛrɛ bolo sa n ko n ye n terikɛ ka ko dumani tiɲɛ quoi. Non I y'a fɔ cogoya I ma min fosi kɛ. na voilà I b'a dɔn ko ka ɲɛ sini o ka wusa ni bi cɛ ɲumanin ye quoi. Donc I b'a dɔn avec tout ça ne yɛrɛ ka mɔgɔw bɛɛ bɛ ka furu la fille même elle m'a mise en retard. Donc a ka ne ko e dun tu accompagnes I ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Non ne tɛ relation na. Tu n'as pas encore. Ok. Bon sisan komi an bɔra su kora ka ban donc je préfère que an ka taa surafana dun ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen an ka sɔrɔ k'a dun. Ok y a pas de problème. Awɔ. O tɛ kɛ baasi ye. Ayi Parce que n b'a dɔn yen fana kuma caman ko caman bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la. D'accord. Ala wari ka di koyi nka ne bolo filɛ ka kɛ n yɛrɛ kala ye bi la bɛ fɔ wari mana diya mɔgɔ ye togo o togo si yɛrɛ la dɔrɔn. Cara fɛn bɛɛ ye ban fɛn olu bɛ mɔgɔ k'i cɛ ka
kabiriti jɔlen bolo de kɛra a bɛɛ kɛr'i de la i y'a bɛɛ kun a bɛɛ fɔr'i